n'o ye tournant qualificatif UEFA A avec U20 ko fɔ Mauritanie kaw fɛ yen bura wa an don ɲɔgɔn ɲɛna o kunun an ye fakuban Sierra Leone na sabani fu an kɛ Saralo an ye kabako da o kan Mali se b'a sɔrɔ 3-0 Mauritanie ale ye Guinée Bissau ci o kɛra 2-1 o b'a sɔrɔ o don première journée la sa Cap Vert ale Libéria ci 2-1 Sénégal ale Guinée Conakry ci 3-1 aya baara kɔni bɛ continuer kunun Gambie Cap Vert Gambie se b'a sɔrɔ 2-0 Libéria Sénégal olu ye 2 bɛ kɛ 0-0 donc le 2 baara bɛ commencer Gambie ale ni o balontan kɛra kunun le 3 Sierra Leone Mauritanie Guinée Bissau Mali Demba Mamadou Traoré n'a ka denmisɛnw bura an bɛ dugawu kɛ nin ntolanci ala ka sebaaya d'a ma match pour la déjà bura ni match fila fɔlɔ kɔni gagné a bɛ garisigɛ bonya alors que les deux premiers de chaque poule olu bɛ qualifier ka taa demi-finale la donc finaliste fila bura u bɛ taa farafinna gun n'o ye zone UEFA A ye u bɛ taa représenter Algérie kɔfɛ san 2023 an bɛ dugawu kɛ n'an bɔra a bɛ to o kafu kelen kɔnɔ bura CHAN championnat d'Afrique des nations n'a ye jaba ko coupe d'Afrique des locaux a baaraw bɛ sen na éliminatoire bura match ale kɔni baaraw kuncɛra pepewu retour fɛnɛ bɛna daminɛ sɔɔni o dɔrɔn ɲɛ bɛ fɛntimasi kura fɛnɛ na su fɛ o kɔni an ka logo de tɛ entraînement na ye u bɛ yen n'u jɛna ka denmisɛnw a taara fɔkunba Sierra Leone na fɔ Libéria Monrovia 2-1 ɔ retour bɛna k'an fɛ yan nka baaraw bɛ daminɛ bura kalo tile 2 le 2 a bɛ jumadon ma 13h Antananarivo Madagascar Botswana ale la Madagascar bɛ se b'a sɔrɔ 1-0 16h Conakry Guinée Conakry Sénégal ale la wolof kun kɛ n'u ka so 1-0 Soudan ale ni Djibouti bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale la Soudan kun tamana ka taa Djibouti cɛ ka so 4-1 o banna Nouakchott Mauritanie Guinée Bissau ale la Mauritanie kun tamana ka taa se b'a sɔrɔ Bissau 1-0 samedi le 3 Niamey 13h Niger Togo Togo kun se b'a sɔrɔ ale la 1-0 16h Kampala Ouganda Tanzanie taga la Ouganda kun se b'a sɔrɔ 1-0 16h Kigali Rwanda Éthiopie match ale kun kɛra 2-0 16h Bamako stade du 26 mars samedi 16h Mali Saralo Sierra Leone ninnu ka ko banna an ma fɛn k'u la 7 don o don kelen na 13h Nigeria Lagos Nigeria ni Ghana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale la Ghana kun se b'a sɔrɔ ka so 2-0 19h Yaoundé stade Amadou Ahidjo Cameroun Guinée équatoriale taga la Équateur Guinée kun se b'a sɔrɔ ka so bura 1-0 b'a dɔn Anubu Namarabuti o da kɛ a bɛ fɔ fɛn dɔ bɛ yen a ma ɲi jamana kɔnɔ dɛ guerre civile a ma ɲi dɛ non Cameroun fɛn Sierra Leone an taalen yen non ninnu ma si ye tenitigi tɔ na yɛrɛ non marifa cɛ ni marifa jɔli fo bɛna a ka marifa k'u b'a ka marifa minɛ a la parce que tellement u digira guerre civile la i b'o dɔn wa bɛɛ bolo digira marifa de la bɛɛ bolo digira marifa la sinon marifa filɛ ni tɛ c'est à dire sécurité maa ye ne ye marifa yɛrɛ ye jamu tigɛ fɔlɔ mais depuis denmisɛnninw fitinin bura ni marifa b'u bolo marifa yɛrɛ kɛra marifa tigɛ de bɛɛ bolo ka maa si tɛ siran yen bilen Sierra Leone mɔgɔ si de tɛ siran marifa ye bilen non c'est siran tenitigi yɛrɛ ye hali dɔɔni problème don dɛ Sierra Leone ye problème ye dɛ Sierra Leone filɛ Libéria filɛ bura Libéria Côte d'Ivoire dugu frontière dugu dɔ bɛ yen u ka marifa da plateau kan k'a yala sugu la ACT ka pusula ayi ma kɛ États-Unis ayiwa dimanche baaraw bɛ continuer 15h Afrique du Sud Angola taga la Sud-Afrique kun se b'a sɔrɔ 2-0 13h Mozambique Malawi 2 kun kɛra ale la 1-1 Brazzaville o don kelen na 16h Congo République Centrafrique taga la Centrafrique kun se b'a sɔrɔ 2-1 16h Kinshasa RD Congo Tchad taga la RD Congo se b'a sɔrɔ Tchad kan 2-1 19h Ouagadougou Burkina Faso ale ni Côte d'Ivoire 2 kɛra ale la bura 2 bi 0-0 ni bɔra la n'o ye CHAN a match éliminatoire ni minnu ye seba sɔrɔ ale retour dɔrɔn olu qualifié awɔ an bɛ to kunnafoniw na kosɛbɛ an bɛ don mun ye le nouvel en télégramme tiɲɛ n'an sɔrɔ le nouvel en télégramme awɔ voilà fɔ mun ye sel deuxième édition président de la transition malienne chef de l'État le grand Assimi bura fɛti don baaraw bɛ senna kunun ntolanci 2 kɛra bura Segu ni Kayi ɲɔgɔn sɔrɔ balontan gɛlɛman kɔnɔ bura mais Segu bɛ se b'a sɔrɔ finalement 2-0 Assimi a t'a k'a tɛ taa ɲɔgɔnna ye a ka fanga di civil dɔ ma n'o ye den mandat kɛ a yɛrɛ bɛ tila ka na a bɛna ta bura a kun cɛ m'o ko fɔlɔ de parce que Mali da quoi
an ye mɔgɔ tanu fanga la Mali la yan kosɛbɛ gestion na sɔrɔdasi don a tɛ de don o ci ale fana nalen filɛ nin a bɛ ka baara ɲuman kɛ